ko ni mɔgɔ duuru nunu minnu bɛɛ lajɛlen Niger jamanadenw ye minɛna Semikoji port da la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko u donna yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔ ka sɔrɔ u ma sɔn k'u yɛrɛ kofɔ. Min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a labila kunu alamisa wula fɛ. Cɛkɛda min sigilen don ka dan sigi sɔrɔ sira lakɛɲɛbaliyaw la n'a bɛ wele ko la Cour de répression des infractions économiques et du terrorisme. Benin jamana kan olu ka kiiritigɛso ɲɛmɔgɔ n'o ye procureur spécial ye Elon Mario Metenu de ye ni kunnafoni ninnu lase. A ko teriya sira minnu bɛ Ɲamɛ ani Porto Novo cɛ taabolow ka gɛlɛn ni waati in na kosɛbɛ ka sabu kɛ Niger jamana kɔnɔ finitigi minnu ye fanga ta kabiri u ye jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ka fanga dafiri juillet kalo san 2023 ko k'a ta o waati ma ka se sisan ma ni y'a kalo caman ye fɔɲɔgɔnkɔ ani fitinɛ o donnen don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ u ka jamana dancɛw dayɛlɛli ko kan ani ka fara Niger jamana ka taji la tɛmɛli kan Benin jamana ka port de Semikoji n'u ka tajiw bɛ tɛmɛ o de fɛ ko ka taa tayɔrɔw la ni yɔrɔ kofɔlen in koromokarila novembre kalo waati min yɔrɔ kofɔlen ɲɛmɔgɔya bɛ Chine ka cakɛda so dɔ bolo n'o bɛ wele ko société chinoise WAPCO nanzarakan na. Niger jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn hali bi k'u ka dancɛw dayɛlɛ u ni Benin jamana cɛ. O waati y'a sɔrɔ Porto Novo tun ye laɲini camanba de kɛ min bɛ tali kɛ Niger jamana ka pétroliw la tɛmɛli kan. U ka jikan siraw fɛ yɔrɔ min ni o dayɛlɛlen tun tora. Ka kɛɲɛ ni nin yɔrɔ kofɔlen in baaraw la tɛmɛli ye sira jugu kan. Maa minnu nɔ minɛna nin koɲɛ in la bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko olu ye Chinois ka cakɛda WAPCO o baarakɛlaw de ye ka bɔ Niger jamana kan. Ko fɛn min ye nin cakɛyɔrɔ in ka bugulatigɛ sɛbɛnw ye yera u bolo i n'a fɔ Benin jamana ka kiiritigɛsoba ɲɛmɔgɔ procureur ye a kunnafoni lase cogo min na. K'a maa minɛlenw na mɔgɔ fila kɔni sɔrɔla la minnu bɛɛ lajɛlen ye Niger jamana ka cakɛda CNSP o baarakɛlaw ye minnu ni u ka jamana finitigiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Nga k'u ye bugulatigɛ gafe kolon de ɲini ni Chinois ka cakɛda so PAPCO min sigilen don Niger o cakɛda so tɔgɔ la i n'a fɔ kiiritigɛ ɲɛmɔgɔ procureur a ye ni kunnafoni lase cogo min na. A y'a da kan fɛnɛ k'a fɔ ko wulikajɔw ani sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bi sen na. Arabadon wula fɛ Benin jamana ka jabaraniso gale tun ye lasili dɔw kɛ k'u tun kɛlen don ka dan min sigi u ka jikan siraw la walasa ka se ka Niger jamana ka taji bali ka tɛmɛ u ka siraw fɛ ani fɛnɛ ka fara u ka tiyoba kan n'o bi wele ko robinet du pipeline n'a bɛ bɔ Benin ka taa Niger jamana kan ko o sira kofɔlen ninnu tun labila la walasa ko ka se ka sira labila u ka pétrole tajiw ka se ka tɛmɛ. O kun kɛra sababu ye ka fiɲɛbɔda kɔni di Benin jamana ka fan fɛ. O waati kelen de y'a sɔrɔ Niger jamanaden mɔgɔ duuru tigɛ kelen don olu la Benin jamana kan. Et vouloir de nos biens, de nos efforts, de notre collaboration.